الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القرب والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى تنوني كوفي علمي يافاين أقاكم أغنصان مينا كلمة صرفشينا في محمد المصطفى تشيليلا فنا كرا سومغو سرون تغني غنيالي أنو قانوني كسولي نهينا ni caya o ala kelen fɛ ka kɛ danfɛnw na kuntigi kan Muhammadul Mustafa kodo ana so dungo sanma ana ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ de u tugu ɲɔgɔnya ka se alikiyama jɔdo ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuma in fɛ ka foli lase Shirifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma aw fɛn fɛn ne ɲɛmadalen no Shirifila TV la ni sanga in na k'aw ladɔnniya ka fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la BCD birinya ka sanga ni an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den Seyid Sharif Harun Rashida Haidara kanu ɲɔgɔn ye wele min bila ma o jaabili ye ni ka bilasirali kɛnɛw ani hakililajigi kɛnɛw sigi o de hukumu kɔnɔna la bi kɛnɛ in sigila kira mɔden sanu Imam Huseini tɔgɔ la ka bɛn janvier kalo ma san 2026 alisilamɛ jama bɔra fan caman fɛ ka na kɛnɛ in seereya kuma min na an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den Seyid Sharif Harun Rashid Haidara a bɛ kɛnɛ sɔrɔ foliw ni foliw bonyamasegi kɔfɛ a b'a sigiyɔrɔ sanuma in sɔrɔ baara ninnu bɛ sɔrɔ ka don ni mɔgɔba welelenw ka folikanw n'u ka nisɔndiyalikanw ye an ye min sɔrɔ la ne n'aw ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Alahu tana tando bi su in na ka Alahu tana barikada i n'a fɔ an ka seribicɛba a sela an ma alhamdulillah ni ye Ala tandoba le ye an ma deli Alahu tana fɛ ayiwa Ala ka a ɲuman na ka baaraw ɲuman kuncɛ ka kɔse a ka denbaya la hɛrɛ ani lafiya la a na dugawu min k'an ye Ala ka o dugawu jaabi an ye Ala ka o dugawu jaabi an ye Ala ko dugawu jaabi an ye hali a bɔni kɔfɛ a kana ɲinɛ an kɔ a hakili mana jigin an na waati a ka dugawu k'an ye donc an bɛ Alahu tana fo ka Alahu tana barikada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen don kira mantoya la an bɛna foli kɛ an bɛ lɔnni bɛ lɔrɔ na an lɔnni bɛ dugutigiw ani président de jeunes ka lɔrɔ la sinon anw yɛrɛ an ni kuma man kan yɔrɔ na mais n'o ye kuma d'an ma ko an ka kuma bon an fana bɛ an tɛ se kuma na kuma ka gɛlɛ an kɔni an bɛna foli kɛ an ka belebele sela ma ya bi an bɛ dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ dugu ye a ka dugawu kɛ dugu bɛɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen hali bi Ala ka sababu ɲuman kɛ an n'a bɛɛ lajɛlen ye a yɛrɛ fana bɛ taama min na nin ka segin ka taa a so kɔnɔ ni hɛrɛ ye Ala k'o k'an ye ka segin ka taa ka denbaya sɔrɔ ni hɛrɛ ye Ala k'o k'an ye an yɛrɛ mun fana bɛ yan an mago bɛ dugawu la dɛ Biriyankaw mago bɛ dugawu la yɛrɛ an bɛ dugawu ɲini Sirifukɛ fɛ a ka dugawu kɛ Biriyanka ye kosɛbɛ yɛrɛ Biriyanka mago bɛ dugawu la dɛ an mago ba de bɛ dugawu la parce que an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ yɛrɛ la dugawu de bɛ baara dugawu de bɛ ko dɛmɛ bon dakuruya dama b'an fɛ bon ko dugutigi ko k'aw fo k'o waleɲuman dɔn o nana an ka dugu la ka na an ka dugu nɔrɔya a diyara an ye kosɛbɛ. Mɔgɔ sen y'a sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kira madɔnya la alhamdulillah hali bisa fɛn fɛn ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ ka n'u segintɔ sɔrɔ an bɛ tila ka dugawu kɛ an ka Sirifikɛ ye a nana an ka dugu nɔrɔ Ala k'a nali kɛ nɔrɔ ye k'a segin kɛ hɛrɛ ye ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la an bɛ tila ka dugawu ɲini a fɛ a bɛna dugawu min kɛ dugu kɔnɔ Ala ka dugawu minɛ an n'an ka saforo bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a minɛ dugu ma Ala k'a kɛ garijɛgɛ ye Ala k'a kɛ si ye Ala k'a kɛ kɔrɔta ye Ala k'an kisi diɲɛ jakata bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kɛnɛ min kan ni hakili b'a la caman bile jɔya ni kɛnɛ kan don dɔ a ko ni Ala sɔnna ma ko karamɔgɔ yɛrɛ bɛ jɔ ni kɛnɛ kan yan an hakili la dugawu jaabi la parce que hali ni cɛkɔrɔba yɛrɛ ma se yan an ye serifu caman sɔrɔ yan parce que an hakili b'a la Tijani bɔla yan n'o ye Moribo kɔrɔkɛ ye an hakili t'a don na sariyabagaw bɛ sɔrɔ yan o yɔrɔ la sa an bɛ jɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye u ka dugawu jaabiw la. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ bi kɛnɛ nin ye kɛnɛba ye Ala sɔnna
a karamɔgɔ cɛ n'a y'a sirifu cɛ a ka kɛnɛ sɔrɔ o ye biriyan ye isa jalo ko tɛ ko ale ma deli ka se biriyan ni bi tɛ ka sɔrɔ a ka camanba kɛ bi tɛ dɛ a ka camanba kɛ a kuma sɔn ka fɔ le sinɔn a ka camanba kɛ o kɔfɛ an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na fɛn min o natɔ sɔrɔ a kana o tatɔ sɔrɔ karamɔgɔ min ka yan kɛnɛ sɔrɔ an b'a fɔ ma k'a ni jadi a n'a ka kan a bɔra a ka so hɛrɛ la ala k'a kɔsegi hɛrɛ la a nana anu sɔrɔ hɛrɛ la ala ka a taga ka anu to hɛrɛ la a bɛ duwawu min kɛ anu ye ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a ye a mɛn kulo ɲuman ala k'a kan ye a mɛn kulo ɲuman ala k'a kan ye hami bɛ fɛn fɛn na a dogoni a bangeni sirifukɛ lahɔrɔma kosɔn ala bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ la bana dogoni a bangeni a bɛ fɛn fɛn na kɛnɛ nin kan ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ karamɔgɔcɛ lahɔrɔma kosɔn. O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ de Seyid Sherifa Harun Rashid Haidara a bɛna kuma ta an ye min sɔrɔ a ka bilasiralikan sanumanw n'a ka walawalalikanw na ne n'aw ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Fanga ɲininen kɔfɛ ala faama fɛ ka bɔ sitanɛ dɛmɛnen tɔɔrɔ ma ko an bɛ sinji kɛ ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye o ala mun ye ko in daminɛ ni o ala kelen bɛ kow laban ka kisi ni nɛɛma ɲini ala ba in fɛ a ka o jidi an kuntigi kan ni Muhammadu don sallallahu alaihi wa sallam ani a sodenŋɛ sanumanw an'a ka sahaba ɲumanw ani aw ni ne mun sɔnna ka tugu kira ba in na fo ka taa se lahara jɔn don nin kɛnɛ in kan ka fɔlɔ ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn n badenw ka ala barikada o ala mun sɔnna ka fɔnisereya an kan an ni an balimaw ni an sinjiw ni an kanuɲɔgɔnw ɲɛw kɛ kelen ye bi Côte d'Ivoire kabakolo gakɔrɔ c'est 10 brillants ka bɛn le 22 mars premier mois 2026 an bɛ ala wale ɲuman dɔn ala folen kɔfɛ an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ mɔgɔ ma i ka baaraw bila ka i ka ciw to yen ka dari nin kɛnɛ barikama in kan an ka foli fɔlɔfɔlɔ bɛ aw ye ka aw fo ni silamɛya foli ye ka aw fo ni badenya foli ye ka aw fo ni kisi foli ye ni o de ye ala ka kisi ni nɛɛma kɛ ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan amin amin ayidara ka fɔlɔ k'an ka alimami fo an ka dugutigiw fo u ka bisimilali ko ɲuman na o ye garibu bisimila bi kuma sanuman caman fɔ an ye o bɛ olu ka maabaya de ko fɔ alimami bɛ an fɛ tuguni nin kɛnɛ barikama in kan ani ɛri lajɛ k'ale ka dɔnni lajɛ k'a si kɔrɔbaya lajɛ ka tila ka fara a denw a n'a ka kalandenw ani a mɔdenw kan o b'a ka maabaya de yira maaba de bɛ maaba dɔn o ye nin f'i ye min segin a kan n ko an fa ko an ma mɔgɔ ma y'i bonya i kana ɲaga i yɛrɛ la o adamaden bonyaba o ka bon ka tɛmɛ i yɛrɛ kan an bɛ alimami ni a ka jama fo garibudenw bonya ko ɲuman na ka u wale ɲuman dɔn k'u barika da ka u ni ye garibu parilen i n'a dɔn k'a bɔra yɔrɔ dɔ la dɛ n ɲɛ bɛ gulɔbiba tigɛlen na an ka ansaru musow olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin gulɔbiba dagabana in di garibu ma k'a k'a don ka na wajulu ɲɛnamaya an b'o fo a ɲini ala fɛ fini ye sutura ye ala k'an n'u sutura sija ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'u ma
den barikama bɛ ala bolo ala ka o caman di an ma amin amin ala sɔn ala k'o kɛ muhamadu bonya kosɔn amin amin sallallahu muhammad wasalim aydara nin kɛnɛ in kan an bɛ ibrahim fo allahu akbar anaka ka jalo tiɲɛ ka fara a balimakɛ kan tuguni jalo tiɲɛ an b'u fila bɛɛ fo allahu akbar ko sababu man dɔgɔ mando a fɔ ko e teri ye ɲaamɛ ye e ti ɲɛ ni ɲaamɛ tɛ k'i kana kɛ fitiriwale ye dɛ ko suraka de n'a bɔra sahili kan o la an fana ka yan sɔrɔ ka sigi nin kɛnɛ in kan bi a sababu belebeleba o ye jalo ye allahu akbar ale do o la an bɛ a fo ayi laminɛ k'a waleɲuman dɔn tiɲɛ bi an bɛ suba la o do su mun ka bon kojugu allahu akbar su mun kan ka to jɔnw hakili la su mun mɔgɔ kan ka nisɔndiya ni a ye ka ala fo ka ala barikada a su ɲɔgɔnna dili la o ye su jumɛn ye bi ala sɔnna alakira mɔdenkɛ Huseyini alayhi salam ale bangena ka bɛn bi ɲɔgɔndonya dɔ de ma allahu akbar kulibali an ka kiraba ni muhamadu do sallallahu alayhi wa sallam ale woloden Seyida Fatima Zahra alayha salam o ka filanin fila Hasan wal Husein ala sɔnna Huseyini bangena bi ɲɔgɔndonya dɔ fɛ allahu akbar ni o ye sunkalo makɔnɔ tile fila su ka dugu jɛ tile saba la ala sɔnna Huseyini bangera o la allahu akbar kɛra nisɔndiya ni kɛnɛ ninnu ye kuranɛ yɛrɛ de ye a ɲini an fɛ tiɲɛ ni farida bɛ yen ka nisɔndiya ni alakira bɔnnaw ye alakira joliw ye o ye faridaba dɔ ye dɛ a belebele yɛrɛ siga t'o la o ni mɔgɔ dɔ nana e sigilen sɔrɔ ka 1000 bɔ ka d'i ma ko n'i taara i ka nin sama i den ma hali n'a ma fɛn den yɛrɛ ma o bɛ e tɔɔrɔ o tɛ n tɔɔrɔ o t'i tɔɔrɔ dɛ a ye a bɛɛ sɔn ko nin jan tora ne kɔ la allahu akbar o ye hakilisigi yɛrɛ ye ale ma ja ni ne tɛ yen maa dɔ bɛ yen mun jan bɛ ne kɔ la o ye e yɛrɛ ye alakira fana ye adamaden de ye e togoya la i bɛ mun kɛ o kɔ ye ko o ti ja o ye o tɛ yen dɛ bɛɛ joli ka di wa kuranɛ ye nin de ɲini an fɛ waati jumɛn tuma min na ni muminu nana se alakira ma k'a fɔ muhamadu ye ko muhamadu e ye anw muminu dɛmɛ muhamadu ni e sababu ye bi anw musow kɛra an ta ye muhamadu e ye ɲumanya kɛ anw ye dɛ o bɛ ka nin de fɔ alakira ye u ko muhamadu i ni ce ni e sababu ye bi anw denw kɛra dugaden ye ka dangadenyaw dabila anw mansaw ye anw dɔn ni e muhamadu sababu ye mumini musow ko muhamadu ma u ko muhamadu ni e sababu ye fɔlɔ kafiri ni kafiri bangera ni muso don fɔlɔ kafiriw fɛ ni muso bangena ni a sera aji dɔ ma dɔrɔn o bɛ taa dingɛ de sen ka muso bila a kɔnɔ ko a tɛ se ka kɛlɛkɛ muru ta silamɛ musow nana fɔ alakira ye ko anw kun bɛ o jɔnya juru mun na ni e muhamadu sababu ye bi anw kan hɔrɔnyana an kɛra an yɛrɛ ye an kɛra hɔrɔn ye anw fagali dabilala e alakira kama muhamadu e ɲɛna anw ma silamɛw ko muhamadu ma bi anw ka nafolow kɛra an ta ye an ye jɛnɛyaw dabila an ye namaraw dabila an ye janfanw dabila an ye hasidiyaw dabila bi ni e muhamadu kama ye anw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na Allahu akbar silamɛw hinɛna ɲɔgɔn na alakira kama dɛ o kɛra a caman Allahu akbar tuma min na ni alakira hijira la ka bɔ Makka ka na Madina Allahu akbar a ye silamɛw bɛɛ lajɛlen sigi
ka bɛɛ tila balima karisa balima ye karisa balima ye karisa balima ye. Allahu akbar. A tilalen o la wagati min na o silamɛ ɲɔgɔn dɔw sɔrɔ la ka o jagokun b'u bolo u ye a bɛɛ tila 2 ye k'a fɔ ne ka jagokun n'a bɛ bɛn $1,000,000 ma a ye $1,000,000 bɔ ne ka jagokun bɛn $2,000,000 ye e ka $1,000,000 ta ne yɛrɛ ka $1,000,000 ta an bɛɛ ka taa an dayirimɛ ɲini silamɛw ye ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye Ala kira kama. O kɛra. O ko Muhamadu ma e kama anw ye nin bɛɛ sɔrɔ. Kɛra. Wala anw yɛrɛ bɛna e ɲininka sa komi e cili kɛra hɛrɛ ye anw ma e dili kɛra hɛrɛ ye anw ma Muhamadu anw bɛ se ka e sara mun na. Wala. Allahu akbar. K'aw e tulo bɛ ne na. Kojugu. Nin muminunw de mankan ye. Wallahi. Muhamadu e hinɛna anw na. Kɛra. E ɲɛna anw ma. Wala ni mɔgɔ ɲɛna i ma ko ɲuman ma dɔgɔn dɛ. Fo ɲuman dɔn o de ka bon ka tɛmɛ ɲumanya ye. Siga t'o la. Ka ɲuman dɔn maa ye kɔni. O ka bon dɛ. Silamɛw nana Ala kira masa ko an bɛna ɲuman dɔn i ye. Allahu akbar. Muhamadu anw ka mun kɛ e ka ci sara la yala an ka t'i ka foro sɛnɛ wa? Ayi a m'o fɔ. Muhamadu anw ka mun kɛ e ka ci sara la an ka taa baara kɛ ka wari ɲini ka na d'i ma wa? An ka mun kɛ e kira ye ni o bɛ se ka e sara silamɛw ka kuma lajɛ. Allahu akbar. Wala. O yɔrɔ la Ala kira ko k'a bɛ kuma Ala ye kuranɛ aya dɔ jigi Ala ye mun fɔ o yɔrɔ la ko kul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Allahu akbar. Ni Ala ka kuranɛ aya. Siga t'a la. A ko kul Muhamadu a fɔ silamɛw ye a fɔ muminunw ye mun nana e ɲininka a f'u ye ko e mago tɛ foyi la i ka ci sara la i mago tɛ wari la u bolo i mago tɛ u ka t'i ka foro sɛnɛ e mago tɛ u ka hɛrɛ ko foyi kɛ e ka ci sara la illa al-mawaddata fil qurba fo n'a kɛra ka kɛ e bɔnnaw fɛ. A banna. Kira ye nin dɔrɔn de ɲini e ni ne fɛ. Allahu akbar. Bi kira sababu la e ni ne bɛ hɛrɛ la bi kira sababu la e denw kɛlen don dugaden ye bi kira sababu la e muso bɛ a sulu ka koto e ta la ka e kanu ka halalaw wolo ka di i ma jɔn sababu ye kira tɛ. Kira don. Kira ye mun ɲini an fɛ ko ale ye nin bɛɛ ka an ye a mago bɛ mun na an ka kɛ ale somɔgɔw fɛ. Illa al-mawaddata fil qurba. Allahu akbar. Ko kira ye nin fɛn fɛ k'an ye a sara ye jumɛn an ka kira ka so kanu. Allahu akbar. Ka kɛ kira bɔnnaw fɛ. Bi Ala sɔnna an bɛ o bɔnna dɔ de ka anniversaire kɛnɛ kan. Allahu akbar. Kulibali. Ni o ye Hussein ye. Allahu akbar. Belebele. Ni Ala kira ye aw ye nin kɛnɛ in kan kira bɛ nisɔndiya. Ni mi kira nisɔndiya dɛ. Wallahi o bɛ kɛ. K'a ye k'a fɔ ko jamakulu dɔw sigira sigikun fila foyi ti olu la ka nisɔndiya ni ne Muhamadu ka denbaya ye ni ne Muhamadu ka so ye ka baara kɛ ni Ala ka kuranɛ aya ye ni mi kira nisɔndiya. Allahu akbar. O bɛ kɛ. Surtout ni mɔden ninnu ka anniversaire kan ka kɛ. A bɛ kɛ. Siga t'o la. Surtout mɔden minnu ma u mɔkɛ labila. Sigi. Idra. Hussein alayhi salam a ma kira janfa. Allahu akbar. Funanjɛni minnu ye bay'a ta k'a sɔrɔ u ma balikuya fɔlɔ Hussein bɛ o cɛba dɔ la. Sigi. Allahu akbar. Hussein tun bɛ waso ni o ye. A ɲɛfɔ. Hussein ni Hasani ani ka fara Jaafar kan o tun bɛ waso ni o ye. Allahu akbar. Ko anw ye baya kɛ Ala kira tɛgɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma balikuya fɔlɔ. Allahu akbar. U tilala ka sa u ka layidu kan. Allahu akbar. Nka mun ye kabako ye e ka ɲininkali kɛ ta ko Ala kira mɔden Ala kira denmuso den o ka ɲɛnamaya labanna cogo di. Allahu akbar. A ɲɛfɔ. Idra. Allahu akbar. Aw nin cɛba in fagara silamɛw de fɛ. Astaghfirullah selilaw de fɛ. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala kira denmuso den Allahu akbar.
mɔgɔ minnu bɛ seli u bɛ sun o de la n'a fɔra ko seli tɛ silamɛ a bɛ mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ balimakɛ ni ka n'i tɔɔrɔ ni ka n'i tɔɔrɔ seli tɛ se ka kɛ silamɛ e yɛrɛ k'i miiri ala ye cɛ mun mɔkɛ ci k'a kɛ kira ye o denmuso den o de fagatɔla lajɛ kafiri an b'a fɔ kafiri o de fagatɔla lajɛ selila dɔ fɛ o selila bɛ se ka wele ko silamɛ kan'a ka denbaya entouré a denw ani a balimakɛ Hasani denw kira du den fo mɔgɔ 70 ni kɔ selilaw de ye olu entouré ka don u ni ji cɛ ɲininkali kɛ ko jɔn bi ninnu ni ji cɛ kafiriw boli sɔnna wa la ka o mɔgɔ mun ni seli wagati sera u bi kɛlɛw jɔ ka jigi ka bɔ so sanfɛ ka tila ka seli o seli kɔfɛ ka tila ka kira du attaquer nin kɛra ala kira bɔnnaw la nka u m'a bila dɛ u sara silamɛya in tiɲɛ kan a ka bɔ e ye dɔrɔn ko o yɔrɔ in na Huseni ye den fitinin dɔ de kɔrɔta ka o den mun si ma san 2 sɔrɔ kalo damadɔni denyɛrɛnin a ko selilaw ma a kana ji di ne Huseni ma nka den fitinin dɔ filɛ nin ye ne bolo mun ba sinji jara sin tɛ yen ka di den ma yala a tɛ hinɛ na ka ji fitinin dɔrɔn di nka o di nin denyɛrɛnin fitinin ma wa yɔrɔ la ye den kɔrɔta a don selila kafiriw u ye kalakisɛ sama k'a bari denyɛrɛnin fitinin diinɛ bɛ min hinɛ bɛ min makari bɛ min nin kɛra aw ka kiraya du den na Hussein alayhi salam k'a ka denbaya bɛɛ faga k'a denw faga o don in na k'a kɔrɔkɛ denw faga o don in na ka tila ka Hussein yɛrɛ kunkolo tigɛ o don in na riwaya dɔw b'a fɛ ko kalakisɛ mun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la a ka ca kalakisɛ 70 ani kɔ ye ɲininkali kɛ ko jɔn na ala kira mɔdenkɛ a denmuso den a don in na gulɔyiba min bɛ Hussein na a y'o de fɔ kafiriw ye a ko yala aw ma ne dɔn wa ne de ye Hussein ye yala aw ma ne dɔn wa ne fa de ye Seydina Ali ye karamallahu wajahu cɛ mun ye Kayibara dayɛlɛ Kayibara dayɛlɛ b'a den de don Seydina Ali den de don a bɛ k'a yɛrɛ fɔ ninnu ye ko yala aw ma ne dɔn wa fini mun filɛ nin ye ne kan na n'a ma ne dɔn nin gulokiba in a b'a dɔn ko nin ye a ka kira ba ka gulokiba ye yala aw bi cɛ mun nɔfɛ k'a ye silamɛ ye aw bɛ kule la cɛ mun nɔfɛ ko a bɛ seli a bɛ sun yala cɛ mun ye o di aw ma ni Muhamadu don sallallahu alayhi wa sallam o ka gulokiba tɛ nin ye ne Hussein na wa a bɛ ka kira ka gulokiba de ye ko Muhamadu ka gulokiba filɛ nka n bɛ aw ɲininka yala ne Hussein ye ala ka kuranɛ aya dɔ de tiɲɛ wa n ye ala ka kuranɛ aya dɔ de bila wa cɛman sɔrɔ k'a jaabi yɔrɔ la ko selilaw ma ne Hussein bɛ aw ɲininka yala ne mɔkɛ ka suna dɔ bɛ yen mun tiɲɛna ne Hussein bolo ko n y'o bila wa ni a bɛ ne faga o kama yala suna dɔ tiɲɛna ne bolo Allahu akbar suna ma tiɲɛ Hussein bolo bari Hussein o ma tiɲɛ
wa kun jumɛn bɛ e la ko anw donna silamɛya in na ani limaniya ma don a la ni alakira ye selila dɔw ye ka ale mɔden faga ka tila ka na selila wɛrɛ ye bi anw bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan bi ala bɛ a dɔn mun bɛ anw dusukun na Hussein fɛn dɔ tun tɛ e sɔrɔ fiyewu ka anw balolen to ko o ɲɔgɔnna dɔ tun tɛ anw sɔrɔ siga t'o la ni bɛ alakira nisɔndiya dɛ ni bɛ alakira nisɔndiya nin don ninnu na hakili ka na to ninnu na nka u ye nin bɛɛ de bɔ an ka silamɛya ka se ka miiri alakira ka denbaya la u ye nin bɛɛ bɔ an ka diinɛ kɔnɔ bi nin tɛ yen dɛ nin don ninnu tun bɛ tɛmɛ nin don ninnu tun bɛ tɛmɛ adamadenw ɲinɛ ma hali mɔgɔ t'a dɔn ko fiɲɛ wulila o fɔ n balimaw ye a kana sɔn fiyewu nin don ninnu ka tɛmɛ ten k'a sɔrɔ an ma ko dɔ k'a la hali n'i seko ye tiga de ye o tiga sara i k'a tila i ka denbaya la ko bi ye nisɔndiya don dɔ kira denmuso den bangera nin don ye Seydina Ali alayhi salam ala ka kisi ni nɛɛma k'a n'a ye amin ala sɔn o Ali kumana Ali ko ten man jama fihi sittu khisalin lam yad'u li jannati matlaban ko ni mɔgɔ min jogo wɔɔrɔ dafa i yɛrɛ la ko a ma se e ka duwawu ɲini alijinɛ ko la bilen wala anin nari maharaba ko e kana boli yɔrɔ ɲini jahanɛmɛ ko la awwaluha o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye man arrafa allaha fa ata'ahu ko mɔgɔ mun ye ala dɔn ka tila ka ala bila bato ni yɔrɔnin ka gɛlɛn dɛ ko ni mɔgɔ min ye ala dɔn ka a dɔn k'a fɔ ko ala ye kelen ye ka a dɔn k'a fɔ ma foyi tɛ yen n'a bɔra ala ye k'a dɔn sankolo mun bɛ a kunna nin ye ala ta ye dugukolo mun bɛ yen nin tɛ marike chinois ye ko mɔgɔ mun dara o la ala dɔnnen kɔfɛ k'a fɔ ala de ye ale da k'a fɔ ala de ye ɲɛnɛmaya in da wa ala de ye saya da lahara ala na taa ale ɲininka yala n ye i bila ka na ɲɛnɛmaya in na i ye mun kɛ a kɔnɔ ala dɔnnenya sabatira jɔn mun dusukun na ka tila ka ala labato ko mɔgɔ mun sɔnna ka ko to ala ta la ka dan ala ka danw na ko o de ye a mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye ala dɔnnen kɔfɛ i fɛ ka ala labato en tant que ni ala labatora e fɛ ko i k'a dɔn e place bɛ alijinɛ kɔnɔ e jeni jahanɛmɛ ti ala bolo fiyewu nka bi ala labatora anw bolo wa kuma bɛ nin yɔrɔ in de la dɛ hali ala dɔnni o ma sabati anw fɛ bi misiriw bɛ ɲini ka na caya ni anw sisow ye nka bi mun dabilala misiri caya in na yala kulonkɛ dabilala wa misiri caya in na namara dabilala wa misiri caya in na sonyɛni dabilala wa bingani dun yala musow ye cɛw bonya wa ɲininkali kɛ ko cɛw yɛrɛ tilennen don wa cɛw ma tilen dɛ denw ma kɛ dubaden ye hasidiya dabali jugu bi mun bɛ an fɛ mara tiɲɛ an denw bɔcogow lajɛ yɛlɛ an ka réseaux sociaux sanfɛ i ka an denmusow fini don cogow lajɛ jogo bɛ min bi an kɔni bɛ kule la k'an ye silamɛ an b'a la ko an bɛ ala dɔn yala ala labatora wa Seydina Ali de bɛ ka o fɔ ko fo ala ka labato an fɛ den ala ye da minnu sigi an b'o sigi k'aw gɛlɛya seniw u k'u yɔrɔ ma janya dɔrɔn k'u la n'i bɛ fɛ i ka avenir ɲuman kɛ dɔrɔn n'i bɛ fɛ i ka balo ka waatini dɔɔni kɛ nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ jɛ dɔrɔn k'u kɔ n y'o de f'i ye ne kungo ko ni dɔrɔku ta san 5 a b'i faga docteur ye ne wele ko karamɔgɔ ko e fili bɛ dɔɔni koyi ko san 5 tɛ ko san 3 don
ko n'i ye dɔrɔgu ta ka san 5 kɛ dɔrɔgu min na i ma sa ko ala ɲɛn'i ma Allahu akbar o cɛ ko sinon k'i ka ɲɛnɛmaya ban pewu san 3 Allahu akbar nka bi a sugu bɛɛ bɛ an denw bolo siga t'a la b'u bolo kadafiw b'u bolo 220 mobili ka 220 bɔ nka bi an ka jeunes bɛ 200 à l'heure bɔ Allahu akbar siga furakisɛ la Allahu akbar o cɛ a dɔ b'u bolo ko bloqué Allahu akbar billahi siga k'aw b'a min dɔrɔn ka bloqué k'u jɔ Allahu akbar u ti taa ɲɛ u ti taa kɔ ayi b'u jɔ kabako don Allahu akbar o cɛ ka an ka jeunesse lajɛ jigi kan ka da den minnu kan cɛ ko sini cɛkɔrɔbaw salen kɔfɛ u bɛna du ta u bɛna u baw ta k'u balimaw ta ni olu bloquélen don gitɔrɔnda la du na ta maa fɛ ayi a tɛ ta Allahu akbar bi a bɛ ten de bɛ ten wallahi a jɔlen o yɔrɔ bɛɛ o b'a poro k'a bɛna nɛn kunu f'u ka pɛnsi don a nɛn na k'a minɛ k'u jɔ n'a ye Allahu akbar o bɛ kɛ Allahu akbar nin ye kabako ye bi dɛ Allahu akbar o cɛ éducation bɛɛ bafoué Allahu akbar denw bɛɛ ka baara filɛ nin siga t'a la ka nin gɛlɛya den mansaw ma Allahu akbar o cɛ a ye a janto denw ka mara la siga t'a la n bɛ segin a k'aw ye dɛ siga kan bi mara bɛ niveau mun na ani fɔlɔ mara kelen tɛ u tɛ kelen ye a jira cɛkɔrɔbaw ni aw tɛ tu Allahu akbar wala i bɛna sa k'i ka du to mɔgɔ mun bolo o tigi dilan ka ɲɛ fɔlɔ Allahu akbar i ka sɔrɔ k'i ka du kalifa bi a ti dilan ni kɛlɛ ye ayi a ti dilan ni mankan ye dilan cogo jumɛn b'a la i den gɛrɛ i yɛrɛ la Allahu akbar o don kuma fɛ ni hakili ye Allahu akbar kana kɛ kuma bɛɛ e de diminen don a kɔrɔ bɔ n ka so e bɛ sɔn nin ma e bɛ fɛ ka ne lebu de n ka du bila ni e ko k'a k'e ka du bila o kɔrɔ tɛ fɛrɛ bandiya ma siga t'o la o ye i y'a di diɲɛ ma siga t'o la den gɛrɛ i yɛrɛ la a ɲini teri qualité jumɛnw b'a la wala ani jɔn bɛ mouver u yɛrɛ ɲɔgɔnna mouvement ani jɔn bɛ mouver Allahu akbar olu ɲini k'o dɔn i ka o teriw ma bɔ a la i n'a ka bɔ ɲɔgɔn fɛ a ka don ɲɔgɔn fɛ kuma n'a ye baro kɛ n'a ye a sigi den yɛrɛ hakilina ɲini fɔlɔ k'a dɔn i ka hakilina don a la ten Allahu akbar o ye tiɲɛ ye dara surtout musow ka yɔrɔ min ni gɛlɛyabaw a ɲɛfɔ denmusow dilannen bɛ olu de bolo Allahu akbar o ye tiɲɛ a b'u bolo dɛ a b'u bolo fɔlɔ kafirimusow ye u denw mara o kɛra ni hakili ye k'a sɔrɔ mankan tɛ a tor'o ta la nka anw ka silamɛmusow jɛra u denw kɔ k'u to bajanbilaya la fɔlɔ kafirimusow b'a den wele a b'a fɔ a ye n den bi i kɛra muso ye i ba ye ne ye min m'o ɲini i fɛ i jija i k'i ka ɲɛnamaya kɛ nin du in kɔnɔ i ka anw ka du kuma wolo kana nin du in kuma suuli o bogotiginin b'a ka bogotigiya kɛ waati jumɛn na gulɔ bɛ min waati min na boli bɛ sɔn waati min na kɔmɔ bɛ bɔ waati min na o b'a ka bogotiginiya kɛ ka furu ka taa sɔrɔ so siga t'a la a dafalen ni jumɛn a ba ka ladilikan nka bi an ka selilamuso ni denw de tugu a ɲɛfɔ o bɛ den bɔ ko la bi ayi o tɛ bɔ ko la o yɛrɛ ka kuma ye jumɛn ni i fa nan'i sɔrɔ i b'i fa dɔn i b'a dɔn ne ka ko ma gɛlɛn i fa bɛ na o siga t'a la a bɛ fɔ tan ni n'an ka selilamuso ka kuma u tɛ hakilina ɲuman don den na ayi tɛ kɛ olu yɛrɛ kɔnta ne ka Fatimu wa a bɛ n'a fɔ Fatimu dolo ka bon dɛ siga t'a la mobilitigi dɔ bɛ n'a ta mototigi dɔ bɛ n'a bila Fatimu kɔni kuma bɛɛ bɛ cɛw de y'a nɔfɛ da in na tan ni ka segin na a bɛ fɔ tan i den bɛ sitaniw bolo a b'u bolo k'a dɛrɛ ka taa n'a ye
i t'a b'u bolo fo Fatimu dolo ka ɲi. Allahu akbar u b'a fɔ tan. I bɛ résultat dɔn o la o. A b'a dɔn. O kɔfɛ ti foyi a bɛ kalo 6 la kalo 7 la. Allahu akbar. Mais e sera ka mun kɛ? Foyi. E ye mun fɔ a ye? Foyi. E y'a sigi k'a danbe yira a la wa? E y'a sigi k'a ka du taasira yira a la wa? E y'a sigi ka hɔrɔnyakanw fɔ a ye wa? O ma kɛ. Allahu akbar. Kafiri ka baara lajɛ. Siga t'a la. K'a fɔ a den kana sɔn kulonkɛ ma. Mais silamɛmuso bi olu de bɛ u denw tɔn don u ɲɛ. An ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ye alimɛtinin k'a la. Siga t'a la u b'a dɔn a galagala. Jɛnkisaw b'a dɔn bɛ ka mun fɔ. Allahu akbar. Kulibali. Allahu akbar. Idra. Ka alimɛtinin k'a la mun kama? Allahu akbar. Alimɛti donko ye jumɛn ye? A ye dɔ de dun. A ka tɛmɛ n'a ye dɔrɔn ne kɔni kana malo. Ale kana malo ye jumɛn? N'a fɔra ale ti bɔ misiri la o. A birilen bɛ yen. N'a fɔra ko mɔgɔ min ti bɔ misiri la o denmuso kɔnɔma don o t'ale malolen. Ale ko a ye alimɛtinin don a la wa a ma kana ne malo. Anw ka selilamuso jogo lajɛ. I ka kafiri jogo lajɛ jɔn ka kusa jɔ. A ka fusa ye. Allahu akbar. Idra. Allahu akbar. Musow ne de aw de don. Olu don u tulo b'i la o. Aw de ye iziniw ye. Allahu akbar. N'i y'a mɛn den ɲuman yɔrɔ o yɔrɔ a bɔra ba ɲuman dɔ de la. Siga t'a la. Allahu akbar. Idra. Solo o solo nɔgɔra Ala ti sɔn fiyewu ka den ɲuman dɔ bila o solo kɔnɔ. O tɛ kɛ. Denso o denso nɔgɔra Ala ti sɔn fiyewu ka den barikama dɔ bɔ o kɔnɔ. O tɛ kɛ. Allahu akbar. Idra. A ye a janto a denw na. Allahu akbar o tiɲɛ. A ye denmusow sigi. Allahu akbar. A ka hakilina ɲuman d'u ma. I ma ye bi furuw ti mɛn. A tɛ mɛn Allahu akbar. Mɛ cogo t'a la. A tɛ mɛn. Cɛ minɛ cogo cɛ bɛrɛ cogo o yiralen don bi anw den minnu na bi o ka dɔgɔ de. O ka dɔgɔ. Allahu akbar. Ba yɛrɛ bɛ bɔ sugu la waati jumɛn ale yɛrɛ kun chauffelen don feerekɛ ko la fɔlɔ. Allahu akbar o tiɲɛ. Mun b'ale kunkolo la dɔrɔn wari. Allahu akbar wari. Tigɛ. Anw ka julamuso ninnu bɛ cogo di. Allahu akbar o bɛ ka wari ɲini. A bɛ na o la ka se ka a denmuso sigi ka furu yɛrɛ ɲɛ fɔ a ye. O tan tɛ sɔrɔ bi. Ayi o tan tɛ yen. Allahu akbar. Bi ka den kalan nan tobi cogo ɲumanw na. N'i bɛ tigadɛgɛ tobi i bɛ tiga a bɛ fɔ cogo di i bɛ daga yiran fɔlɔ de. Ka sɔrɔ ka ji k'a la ka tigadɛgɛ k'a la. Ka gɔyɔ k'a la nin waati in na. O si tɛ yira bi. Allahu akbar tɛ yira. Ayira. Allahu akbar. I bɛ mɔni kuru bɔ tan de ka mɔni tobi tan de. Ni anw ka seliladen ninnu bila mɔni tobi la o ta wuri tobi ka di. Siga t'o la i bɛ wuri min. Allahu akbar. O ye tiɲɛ. Allahu akbar. I bɛ mɔni kuru bɔ cogo a tɛ se. A tɛ se. Allahu akbar. O ye tiɲɛ. Bi a kɛra cogo di o ye jɔn ka erreur ye. Olu don. Denbaw ka erreur ye nin ye dɛ. Siga t'o la. Ani gɛlɛyaw ma. U ka communiquer ni denw ye. Wa ma man kafa makama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa. Ko mɔgɔ mun ye Ala dɔn ka tila ka Ala labato. Allahu akbar. Ala dɔn ani Ala labato ɲɛnamaya sigilen don o de kan. I bi diɲɛ baara o baara la fo i jija ka Ala dɔn o kɔnɔ ka Ala labato o kɔnɔ ka da Ala ka danw na o kɔnɔ. Ala mago bɛ e de la. Allahu akbar. Ayira. Ala ye o de ɲini an fɛ ko fa'arifuni qabla an ta'buduni. Ko a ye ne Ala dɔn fɔlɔ yan'a ka ne Ala bato. Kuranɛ aya ko mun? Wa ma man kafa makama rabbihi. A ko de mɔgɔ mun siranna i ma jɔyɔrɔ ɲɛ. Wa naha an-nafsa anil hawa. I tilala ka i yɛrɛ nikun bali ka bɔ a ni dungɔnw na. Fa inna jannata hiya al-ma'wa. Ko alijinɛ ye sigiyɔrɔma ɲuman ye. Ɛsani. Ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ. Ko ni lahara don sera ni o ye halaki don ye. Ni o ye lahara jɔ don ye. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a. Allahu akbar. Wala. Ko don mun na jɔni na miiri i ka kɛlenw na. O bɛ kɛ. Balimakɛ n balimamuso. A ye nin kuma ninnu lamɛn ni faamu hakili. Allahu akbar bɛ kɛ.
yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a domuna adamaden na miiri i ka kelenw na a bɛ fɔ i ma waati min na ko a cu i ka sumaya saya bɛ yen dɛ e ko dɛ bi ne bɛ n tile de la n bɛ wa ma don min na i na miiri k'o kelenw na les jeunes karamɔgɔ kuma ne fɛ ko motoboli in ye dɔɔni dɔɔni taa ni moto in ye dɔɔni dɔɔni e ko karamɔgɔ e ti foyi dɔn an kɔni b'a giri de mɔgɔw tɔɲɔna e fɛ mɔgɔw tɔɔrɔla e fɛ fatito batito i bɛ baneni na fan bɛɛ vagabonyaw na yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a don min na i dɛsɛlen kaburu kɔnɔ i bɛna miiri nin don ninnu na ne ma maa lamɛn nin don ninnu dɛ nin don bɛ na yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a cɛ bɛna miiri don min na ne tun bɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ muso filanan ye ka ɲinɛ fɔlɔ in kɔ jamuso kun tununnen don ne bolo karamɔgɔw kumana i fɛ tile musow ni ɲɔgɔn cɛ e banna ka tile yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a don min na i na miiri ne banna ka tile dɛ o yɔrɔ in na muso na miiri a fɔra ko ne ka n jour n cɛ ka koto n cɛ ta la e ko ko pɛtu ko ni zan tɛ poli don ni e tɛ cɛ wɛrɛ bɛ yen ne ma gala ko ye dɔw bɛ ne nɔfɛ olu yɛrɛ pereselen don ne ka n teliya ka bɔ yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a faama na miiri don min na a b'a ka bureau kɔnɔ fo facture signés la mɔgɔ tɔɲɔw na i na miiri nin don in na yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a i na miiri i ka kɛlenw na nin don bɛ na o balimakɛ n balimamuso an bɛɛ na miiri e na miiri i taw la ne na miiri n taw la an ye mun kɛ an na miiri nin miiriya don min na wa burizatil jahim liman yara ko janɛmɛ na bange maa ye o don maa mun n'a yeli ka kan k'aw ni ye tiɲɛ ye dɛ a fɔra e ka to e ko i tɛ to o don e na janɛmɛ in ɲɛna dɛ nkalontigɛla e dun kɛzabu e n'a ye o don namima e yɛrɛ bi di e na janɛmɛ in ye o don maa kɔrɔ fɔlɔ dun e na janɛmɛ in ye i ɲɛna o don janɛmɛ na bange o ye dɛ wa burizatil jahim liman yara kuranɛ aya in tɔ ye jumɛn ko wa ma man tɔga ni mɔgɔ mun sɔnna ka yaada ka jama ka kɛ yɛrɛba ye wa asara hayata dunya ka i yɛrɛ malasa ni diɲɛ ja fitinin ko bi ban ko bi ban koyi dugukolo in na meleke don dɔ la kabakolo in na bɔ an kunna sew na ban an na segin setigi ala ma an dɛsɛlen kaburu kɔnɔ o y'a sɔrɔ fanga in banna balimakɛ nin don bɛ e ni ne kelen kelen bɛɛ an na bɔ étage ninnu kɔnɔ nafolo in na da kɛrɛfɛ ka to denw bolo ko tiɲɛ o don in na ne yɛrɛ malasa ni muso in ye a tɛ sɔn ka don i kan koyi k'aw i bɛ sa waati min na dɔrɔn a b'a fɔ ko fure filɛ o y'a sɔrɔ depuis bana gɛlɛyara ale tilalen don a ka ko la bana bɛ se niveau la dɔrɔn kɔɲɔmuso b'a nin ko in kɔni ne kɔni don ma mɛn nka dɔgɔnin in fana ka fisa poche ka fisa dɛ est ce que terikɛ in fana ɲɛ tɛ ne na ne n'a kɛ cogo di n'i y'a sɔrɔ i ma sa fɔlɔ koyi ko nɔgɔya tɔla don bɛɛ bɛ k'a ta lajɛ denkɛ fɔlɔ b'a la Abidjan so in kɔni ne bɛ sɔn k'o sɔrɔ dɛ bɛɛ b'i ta la foro in dun mobili ninnu tile bɛ min dɔgɔninw b'a la n'a ma kɔn den ninnu ma u bɛ sɔn k'u fa tiɲɛ bɛɛ minɛ dɛ
fa dun ye duba de nin ti feere maa fɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ yɛrɛ masa fɛ Allahu akbar o cɛ bɛɛ bɛ k'a lajɛ nin talen kɔfɛ n k'o ɲɛnama in ye fu Allahu akbar o cɛ Aidara kana sɔn ka i yɛrɛ janfa k'i ka ala janfa nin ja fitinin kan Allahu akbar ko wa man toga wa asara hayata dunya fa inal jahima hiya al ma'wa Allahu akbar ko Aidara ne me e sigiyɔrɔ ɲɛnama ye dɛ kaw a fɔra e k'a to e ko i t'a to i yɛrɛ malasa ni diɲɛ ja fitinin ye ka i yɛrɛ malasa ni diɲɛ muso ninnu ye ka i yɛrɛ malasa ni diɲɛ damu ni ninnu ye ni diɲɛ nafolo ni ninnu ye mun tɛ dumɛ ko janɛmɛ ye e sigiyɔrɔ ɲɛnama ye fa innal jahima hiya al ma'wa Aidara Allahu akbar janɛmɛ o tigi sigiyɔrɔ ɲɛnama ye dɛ mutari bɛ k'an kɔrɔ ko waati sera sunan kun tɛ filanan ye fɔ ala ka sigi wɛrɛ yira amin amin Aidara ala ka hamina ko nɔgɔya amin amin ala ka sababu ɲuman kan ye amin ya rabbi an bɛ mun ɲini ala fɛ ala ko nɔgɔya amin ka wuladɔnɛ k'a fɔ kɛnɛ in kunbɛ cɛ ni silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ walawalali ye ka caya ni ka tila ka layidu kurakuraya jama bɛɛ lajɛlen ye k'a laban ni baya ye Aidara n y'a f'i ye kuma daminɛ i y'a fɔ n ko Huseni kun bɛ waso cɛw la ni jumɛn ye ko ale ye baya kɛ alakira tɛgɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma balikuya fɔlɔ Allahu akbar o cɛ o bɛ mun yira e ni ne na ko Huseni yɛrɛ ye nin baya kɛ Huseni ye baya mun kɛ e ni ne anw bɛ se ka to ko o la an bɛ boli ka n'a kɛ an b'an ka to ko o la dɛ an tɛ to kɔ o mun ye alijinɛtigi mɔden ye ale ni a balimakɛ ni o ye Hasani ye alakira yɛrɛ ko olu de ye alijinɛ jeunes kuntigi ye o garantilen don dɛ o garantilen don siga t'o la o garantilen yɛrɛ ye a kɛ kuma tɛ e ni ne jurumutɔ ma anw garanti baliw ma an t'an yɛrɛ garanti an b'an yɛrɛ garanti Aidara n balimakɛ i garanti cogo alijinɛ kɔnɔ ka i tɔgɔ sɛbɛn alijinɛ kɔnɔ ka i tɔgɔ bila alijinɛ kɔnɔ ko kelen dɔrɔn baya ni donkan bɛ ala ka diinɛ na ni donkan bɛ silamɛya la nin baya in de don layidu wɔɔrɔ kɛnɛ kan a ti yɛlɛma a k'a bɔ e ye dɔrɔn ko a dafalen don kuranɛ kɔnɔ suratul mumtahana aya 12 Allahu akbar kira ka hadisa foyi tɛ yen ko sɔhihu dɔ don ko i tɛ nin baya in sɔrɔ a kɔnɔ a b'a bɛɛ kɔnɔ siga t'o la o ye wulibali kira n'a ka sahabaw bɛɛ ye nin baya kɛ a dalilu bɛ an bolo nin kɛnɛ in kan Allahu akbar wulibali kira musow y'a kɛ a denw y'a kɛ kira ma maa si don silamɛya la n'i ma don ni nin baya in de ye a tɛ yen histoire bɛɛ a tɛ yen aw Zamzamiw den mankan don karamɔgɔ mun bɛ kuma k'a kɔ don o tɛ ne ye dɛ n bɛ k'a fɔ karamɔgɔw sigilen don yan dɔ k'a susu subhanallah la ilaha illallah ayi wulibali don soso cogo t'a la dɛ silamɛya tɛ yen ni baya tɛ a tɛ yen siga t'a la Aidara silamɛya bɛ se ka ye ni baya tɛ yan o tɛ yen mɔgɔ min bɛ fila fara ala kan ne bɛ aw yɛrɛ ɲininka bolisɔnna ye silamɛ ye bolisɔnna bɛ se ka wele ko silamɛ o tɛ fɔ jɛnɛyakɛla don o sen t'a la jɛnɛyakɛla bɛ se ka wele ko silamɛ maa mun tɛ maa si muso to yen a t'a to yen o ye silamɛ ye a n'o ka jan ɲininkali kɛ tan ko zon don les microbes Allahu akbar siga t'o la o bɛ dɛrɛ de o ye silamɛ ye Allahu akbar o ta ye namaratɔ dun o bɛ se ka wele ko silamɛ o n'a ka jan maafala dun o ye silamɛ ye wa o n'a ka jan ala kira sɔsɔba dun yala o ye silamɛ ye wa o sen t'a la Aidara ni baya kelen o kelen tiɲɛna i bolo i b'i yɛrɛ kafiriya hukumu kɔrɔ Allahu akbar siga t'o la ni diinɛ bɛ yen nin baya in don o don kɛnɛ kan balimakɛ baya kɛ i muso bila k'a kɛ i denw bila k'a kɛ o ye i yɛrɛ garantilen ye Aidara cɛ muso mana wajulu kɛ yɔrɔ la ka baya ta e ka taa so dɔrɔn k'a fɔ a cɛ k'a ye baya ta cɛw k'u ka baya ta bila ɲɛ i ye baya ta karamɔgɔ mun fɛ yen i ka taa baya bila sisan Aidara Allahu akbar o nana yɔrɔ min na karamɔgɔ ko baasi tɛ
ko a bɛ fɔ cogo di ni i donna ni kaleka y'i don kɔmɔ na o kaleka kelen b'i bɔ kɔmɔ na dɛ a ko a ka nɔgɔn trop a y'a kale ka don de o wala a b'a kale ka bɔ a ko muso ma k'a fɔ i bɛ fila fara Ala kan muso k'a bɛ fila fara Ala kan cɛ ma kuma a ko a fɔ i bɛ sonyɛni kɛ muso ko k'a bɛ sonyɛni kɛ cɛ ma kuma a fɔ k'i bɛ jɛnɛya kɛ muso subhanallah la ilaha illallah amaso cɛ ko kan'o fɔ dɛ amaso Allahu akbar karamɔgɔkɛ ko k'a bɛ bɔ a la ten de dɛ a ma don a la ta a bɛ bɔ a la ten cɛ yɛrɛ la ne muso k'a fɔ a b'o kɛ o t'ale arranger dɛ arranger cogo t'a la maa si tɛ baya kɛlɛ ni e mago tɛ jogo juguya la walima mun cɛ ni ko b'i kɔnɔ Muhammadul Ghazali ye nin de fɔ ko a yakrahu azil uhuda ila mujrimun ko jɔn de bɛ baya kɛlɛ ni e tɛ criminel ye ni assassin ni ko lankolon kɔni tɛ e kɔnɔ ni e tɛ ka dɔ ta kɔni bɛlɛ baya kɛlɛ kun ye e fɛ ka kuma sunjoro ni yɔrɔ in na mɔgɔw sigilen bɛ a fɔlɔ n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti sonyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu y'an bila baara ɲuman mun an b'o kɛ Ala ka dafali nɔgɔya Ala k'o kɛ Muhamadu bonya kɔsɔn sallallahu Muhammad kɛnɛ in kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ in seereyabaga dɔ la an ye min sɔrɔ a ka seereyakanw na a n'a ka walawalalikanw na an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah an nisɔn ka di kojugu bi inshallah biriya bɛɛ nisɔnjɛla bi ni an karamɔgɔ Sherif Haruna Rashid donni an fɛ yan an ka section kɔnɔ an bɛ baara min na ni Ala sɔnna section agu sous section 4 de a baara labɛn agu a cousin Biriya Yakasime olu ka baara labɛn don ni Ala sɔnna ni an karamɔgɔ bɔla ka na ni baaraba in kɛ an fɛ yan an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada ka tila ka an ka bureau fédéral mɔgɔw k'olu fo olu min ka wuli ka jɔ kɛla sababu ye ka Sherifia don an fɛ yan an b'o fo ka tila ka an fa yɛrɛ fo n'o ye Sheikh Usman Bandani Haidara ale min kɛla sababu ɲuman ye an b'a fo inshallah alhamdulillah comme vraiment an ka préfet an ka sous-préfet an ka maaba don ni Ala sɔnna n'an ka événement fɛn o fɛn bɛ yen vraiment n'an ɲɛsila ma a bɛ an bonya ka an karama baara kɔnɔ o la an taara ale fo gouvernement tɔgɔ la inshallah bon an ka dugutigiw bi événement bɛɛ y'a ye ka bɔ fɔ à peu près 7 km mɔgɔw bɔra ka taa an karamɔgɔ kunbɛn ni nisɔndiya ni farifoni ka na ka taa an ka dugutigi fo Biriyanka bɛɛ de bɔra o la Sherifia ka nali Biriya a kɛla Biriyanka bɛɛ bolo nisɔndiya ye a kɛla bolo bonya ye a kɛla bo karama ye ka an yɛrɛ farifoni kan an su ka kɛ kira somɔgɔw bonya kan an'u ka karama kan vraiment an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jija ka Sherifu dɔ k'o bonya k'o karama k'u ka hakilinaw kɛ ka baara kɛ ni Ala sɔnna an bɛ wasa sɔrɔ inshallah kuma kuncɛla ka folikan dɔrɔn de bɛ ne bolo ka an karamɔgɔ fo n'o ye Sheikh Usman Bandani Haidara a n'a ka denbaya k'a ɲini ansaru bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment an ka ɲɛ jɔyɔrɔ kɛ n'u la an kana an ta kɛ dɔrɔn an b'o kɔ o bɛ min fɔ an b'o kɛ ka baara kɛ n'o ye inshallah ni Ala sɔnna an bɛna wasa sɔrɔ ni fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnya la BCD Biriya ka sanga ni kanuɲɔgɔnw ka wele bilali ye an karamɔgɔ n'an karamɔgɔ den Seydi Sherif Haruna Rashid Haidara ma ka se ka taga bɔ u ye ni ka o bɔɲɔgɔnya in kɛ bilasirali kɛnɛw ni hakilinajigi kɛnɛw ye o de hukumu kɔnɔna la bi an kun bɛ Imam Hussein kira mɔden sanu ale ka kɛnɛ kan min baaraw kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 BCD Biriya ka Ala subhanahu wa taala deli kɛnɛ in musaka dɔrɔmɛ 1 bɔra yɔrɔ la Ala kana u ta yɔrɔw langoloya kumakan sanumanw ni bilasiralikan minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ Ala ka kulow kɛ kulo kunnandi ye k'u lamɛn k'u waleya ka baara kɛ ni u ye sijani kɛnɛya labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an karamɔgɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka wale ɲuman da aw ka ɲɛmadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin